بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. الحاج مادو نعم. الحاج مادو سامبا دومبيا نعم. كليدو مادو نعم. ابلي هاندان بنجي نعم. بكر سيسا كروكي galontenna galon dala ay ايوه ما فو بسم الله sega foitenna بكر دو يسكا دولا sega koy ko corona e meitale ka koroke donc sika dona o te banye ouais bande bande Allah akbar me sega kontemina ala rejena ne mi be jena ne mi nana dugukolo ko inye ne dugukolo fla konte nana ni ambe min kan ni nana unye inye aywa voilà ya avec moi là ne be kuma ni fa Karago Mahamadou afo bakariye ko madu koroni fembe foy koro awa o de kinyere ma to koroni koro ibe kurani fembe yi foy koro fi koro ibe koroni fay ibe koroni benge ibe koroni bay meyti koroni koro wage ya kanteni yo ni taka sigin foitenna ni jele ko min to ntoritike Allah akbar jele passe sino bakari abu wala ne kuma ko way dumbe ko korone mene ko korone ngo bakari o bo mananga ne to ne koroboro o bo mananga agreement to fam philosophie ko ni philosophie tenyani na de ko ni nana du ko ko kay nye mbese ko di fo ka no be bola aywa Karago Mahamadou nam mi ko ba do ko no ibi physique do me physique do ako physique di fo bo do ni griala ma ba si ko nyana mo ke kunga o fane ci ko tu fo bo do ni griala me do ni sigi chugo abo nya kungolo ka o ci ndala ba ke mu fo ete physique do amodo physique ngo ale de be do kungolo ni do ni ci nga te fu bo do ni griala abe min nyini mo ba nyini ndika ibe la fia to ko tula nyana ma ko na la doni fen ala doni mangri doni fen mana dai kun jana tegela ere kan ka do kan ka tata to mina imangante ka inyun do mina ni nyun la abla ikirimbo o de ngade Allah akbar mo ko ke ka berebe yere maban kana fu dantana ko fu ke ka nyasi yere ma Allah mo kala yere wu aywa ko ni bi donita ibi se ka doni munyi iyerma ka jigi yerma iko dondeta atene sawa atene kuma ndalenteni kana waza amako kana fu la si iyerma mi itise min koro kana kula si iyerma kololo be mina iyere tise min koro iyere bitla ki iyere nyini mina ka kunu berebe iyerma nyana ma o de wabla guno de nyana ma guno flata la koy aywa kana du fu la koku na betar la ba iyere kan to nyoma aywa koyo dumuni pluma ko nyebo do me ko ma nyeto do ay ko ma ko ni nyeto do ça fait we ken ni kan kan ko de ko mi o yo de o ba ko mo fo o ba ka min fo ni nyate do ntanga ba aba griado wala ni o dumuni pluma ko nyebo do me dumuni ko goma ko nyeto do aba ni ken kan ko yo mo min bisila e ko ni filimanto masa e be se mina filimanto ma mo de bitegu mo bitegu de note e be se mina ibado iti se komina ibado tabaraka famuna bismillah karamago aba namu bakite ka ateka soko ka ben mamani ato edro hamna fo do fo apena do ay di bakar do ako ya kame ko la parantrom ko la parantrom sabe abe ka mfani ato ida agana la parantrom muye oyeje afo bagari magala ko muye oyoye muye oyoye ne ka Abdoulaye amma nga auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi arabai nam je kalo tlem ngoni shekin sama fani ngoni kini Abdoulaye an shira hera la kan tle hera la amin ya rabbi gafo bamul abada min le canard déchaîné au lieu de déchaîner jumende ka lunu jamu kuma jamin beya ko di bar masaka ale de jabeya Alassane Ouattara Alassane Dramane Ouattara awo ale telephone babulu anyi sikire nyon ka nyaro kuna fondo foray mi majai papier yere mi save kuma bula ya be jense katla ki se wa ki jo dimi yere ma ako nyingalla no e kana desene kan nyingali ko sabe Alassane Dramane Ouattara ko annake we wali min kuma be ka anga masaka soro silibado ko e ko Alassane Dramane sento ko lawa nyingal do de o ni e jayin jatemene Alassane Dramane Ouattara ay kuna funi me radio be ko fo ko anga temanche fanga nyama ko ala nana a purgoto bingani saya doma misir bayar la bama ko ya o fo min ko Alassane Dramane ko merde merde akoda ya
man sera ka ke tuguni ko asera ka kisi tuguni menina nyaro ale ngani kunye ako mi ni mbingani nke o ka bingani nke sera soro ayo ale kana deseni kele nga kumala abla ko tegere ke fo jonye tegere kana fo join tegere ke fo ni watina Idrissa Amidou Touré procureur membe première instance la Bamako commune 4 la kada kan kuba munu buruda anga jamana kono obe dalubo obe misali bo ko nga tegere se ka fo join Imam Mahmoud Diko ale mi politique maye dinema fenedu ko kada kan Imam Mahmoud Diko ngali kelembe ni Mahmoud Diko ko mbanente ni wa kada kan dongodo ala dongodo da ako atoro de betunna moda atoro de fola tukuni kuma ni Canada yafo Mabla l'indicateur de nouveau amota awakumana ni wati na transition che bampmaina ko oni Ismail Bobay Maiga ani surasu fene ko eko uchema bansawa ma nyado anake gunokuna ki uninyonche o kumai mi senu ani guana senu ani guana o frontière la ko surasi do bingan kala o flenye kana atwa ka motoka na terke o te surasi ka mugu chiala ka moto ta katanu sen fly ali foi mabwala mi jamana kono wulika jo bambali mumbe hake nyini ko section syndicale mimbe jago kala tola ali min kon malimbe ka fo capital barabla la o kaya ka barabla aya buluka abla ni wati na dantkele keleme ka fo bolon français mimbe bla ani kimeni ni nyonche mobili chama uflene kana olu de la jo ali suma se araba konjo rema ka maula jo ka ulajigi ka ubela jere firi udisika ku mumu ka utata ka tanu u sen fly abla yo fene ko gele mambayde mali abla ni de kuma re anyi min bo so na indicateur du renu bo kono na yo bla information nyama bala aba amanaka mi manakala cheba mi blene no asma nyama banye ale ni Serifuke no nyoro Serifuke boye ani Ismail Bobay Maiga olu de jabe informateur nyefolo yere la yo musebe nyaro wati dola Serifuke yere aka kutuba senfe akumana Mali politique ko kumala ako chamanche fangai munu nalen fleni tako flanana wati min kalfalen dula ani min ndu fe kuko ke kalu shekin français kono ka dogo ko ka do faraka o yale ka yeta e même se katu même bena di même na bla jamana politiquement nye chien ona ke fenyana maye wa taka singina ke mina nga politiquement fene kosanna ni tleflani na olu ike kuluye ka dantkele ke sebembo ni nyonche ko transition obe ka flenana te jena e troshila te clean okay yele do bolondalen ka mi no e kalutani shegi na soro fanga suku kera chien fla akono aywa sabe ko politicien olu kele ki kanga serifu ani akala nyini chewa ni kuma de ne te se ka min jabi aywa abla ni watina green unifié UNT me kele min ke ko foroba bala kele u ka sara dan fara kana ke sara ni nyonche akeke sara da makanya lewnye munu catégorie kele nyo lu ke warta warmi ni o dantkera an nasro u joro re kama bara wora kama ni don be fara aka u te ko ngalo ko kam go olu koko olu e article 30 ou article 39 oui yo kele min ke ni clara ka fotuguni ko afroba barakela ni farakan kanga ke o farankan ko fene o kanga fara uluka koromanka olu ye hake min soro article 39 ni na ko ni koroman te kelenye ko article 39 ni famo ku ko akli to ala de wo tsikatana e wo foi kana soro o jate ko na la nyado wala min tara gouvernement fait kanya si intem kal na nyinima local kramgo ko ninga hakilla kafo dona na tawla oluka hake minato do ulanyi walma utena sika do hake do kono furba barakela bela jelembe do min kono uya apoloda san yelema nyondaw ka bela jelen la goshi nga udama ni nyonche abla abe komi wo bora barala de do sona e barablama nga do yi molonti
ka taa ŋaniya wɛrɛ boloda min tɛ u ka suruna doninkɛlaw ka laɲini kuma de ye nin an bɛ sɔgɔmada na info matin kɔnɔ. Les Échos wele ye mun sɛbɛn de. Yɔrɔ l'école karamɔgɔ u ko l'école karamɔgɔ ma sɔn kɔni. N y'a dɔn a bɛ komi kalanko a bɛ ka dibi. L'école karamɔgɔw u ye sigili dɔ kɛ tarata juillet kalo tile 27 assemblée générale min ye nin ye u ye a bɛ kɛ ka kɛ waati min na bɛɛ lajɛlen kɛ bɔ a kalama an ka jamana fantan a naani kɔnɔ u y'a wajibiya min ye article 39 ye o kɔnɔ kuma foyi kana o sɔrɔ dɛ u y'a wajibiya fɛnɛ k'a fɔ ko u na l'école ko u na a sigi a sentɛgɛ kɔnɔ n'a sɔrɔ u ka laɲini ninnu ne faamaw m'u kɔfilɛ a la o de kuma yɛrɛ Ablaye min ye an ka dugukolo ko lahalaya ye dugukolo ko kelen bɛ gɛlɛya ye cɛba min bɛ direction nationale des domaines o ko ɲɛmɔgɔya la bi cɛba in ko a ye dantigɛli kɛ dɛ ale min directeur ye n'o ye Ibrahim Sempara ye directeur national des domaines a y'a yira k'a fɔ sariya dɔ talen don o bɛ sɛnsɛn na ka taa maa fɛn fɛn ye dugukolotigi ye e ka dugukolotigiya ka taa a kun cɛ ni titre foncier ni o ye a kɛli i yɛrɛ halala ye a ko dun baaraw tɛ se ka kɛ ka sira sɔrɔ cogo si la ni préfet ani gouverneur ani sous-préfet ni olu da ma don a la ni olu da donna la tuma min na n'olu ŋaniya donna a ko la a ko bɛ sama ka na olu yɛrɛ fan fɛ olu bɛ a waleya nka ne o ma kɛ titre foncier ko maa k'i sigi n'a ye a kɛtɔ tɛ dɛ kuma nin an ye nin ko sɔgɔmada na Écho kɔnɔ. Tubarikala Nouvelle Horizon kun banna Ablaye ɲɛrɔ seereyaw sɔrɔla k'a fɔ cɛba min tun bɛ fɛ ka an ka jamanakuntigi bɔnɛ ani la seliba don ko maaw sɔrɔla minnu ko a tɔgɔ Alassane Touré ko ka d'a kan silamɛya barika bonyana a ye kuranɛ kalan kɛ kuranɛ kalan in yɛrɛ sera kɔnɔna la fo o nana hakili ɲagamin don a ka kow la o la sa ko a ka silamɛya a n'a ka ala kanu ani kuranɛ kalanba o de kɛra sababu yɛrɛ ka fa don a la ale min ye nin kuma fɔ o ko ale na a ye école kɛ wa ale b'a a dɔn kabini fo ka taa se ni latigɛ in bolili ma a ma Ablaye o kɔni mɔgɔw sigilen bɛ k'o fana lajɛ nka halisa ŋununu kuma bɛ sen na k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ halisa ko nin kulu dɔ bɛ yen ni o ye silamɛw ka kuluba in ye min bɛ jadisiw tɔgɔ la k'a na kɛ a n'olu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ o kɔni o ye sɛgɛsɛgɛli dɔ ye bɔsira dɔ ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko u tɛ min furan n'u tɛgɛ kɔ ye cogo si la u b'a lajɛ ji ɲuman dɔ le na ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma na cɛba min bɛ Dana ambasagu tɔgɔ la dɔngɔnɔ kunda n'o ye donsokuntigi in ye Ayisu Toloba a ko n'an ma jɔ aw jɔyɔrɔ la an n'an jɔ an jɔyɔrɔ la dɛ ko ka d'a kan yɛrɛ kun sɔrɔ ma nɔgɔn sɔrɔ la dɛ ko anw bɛ yɔrɔ min na sisan dɔ kɛra Mopti mara n'i y'a ye a lakana a dɛsɛra ka sira sɔrɔ faamaw m'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko nka olu ye paraɲaba k'a la ko a tora min ye sisan n'u ma teliya ka douanza lakana olu bɛ u jɔ u jɔyɔrɔ la olu bɛ taa douanza lakana ko ka d'a kan n'i y'a ye ministres bɛ bengani suwa bɛɛ lajɛlen na douanza mara la o y'a ye k'a fɔ olu m'u ɲɛsin o ma dun taalen ɲɛ k'u b'u ɲɛsin a ma dɛ ni faamaw m'u jɔ u jɔyɔrɔ yɛrɛ la Choguel Kokara Maïga Nouvelle Horizon ka kuma la ko siga kelen b'a ma k'a fɔ a bɛ baara fɛn fɛn kɛla nin waati na a bɛ fɛ ka dɔ fara kɛrɛnkɛrɛnnen la cɛmancɛ fanga kundama de kan a fori tuma ka dɔ fara o kan min ni o tɛ ma caman fɛ koyi o la sa ɲɔnɔ mana a fɔ min kɛ ko conseil islamique ye sen don kow la nka bɔ kɛra kalama k'a fɔ olu y'u sen don a waati la nɔgɔya kɛra nka kɛlɛ tilara ka wuli kokura sisan maa bɛɛ lajɛlen hami ye min ye ko ne ko talilakaw ka denbaya min bɛ segu ne bonyaba b'u olu fana kan ko ne ko o fana tɛ si filɛ wa an tɛ olu fana sen don a la k'a lajɛ n'a bɛ taa laban min ma wa l'indépendant b'a kun cɛ indépendant b'a kun cɛ nin waati na dantigɛli kɛlen bɛ u y'a jira k'a fɔ ministre ale kɔni ko fɛn fɛn ye sɛgɛsɛgɛliw ye ni o bɛ taa kɛ sababu yɛrɛ ka tiɲɛ bange maa min tun bɛ ka an ka jamanakuntigi bɔnɛ ani la ko olu fɛnɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn b'u bolo fɛnɛ jɔsen fɛn fɛn b'u la k'u kɔnkɔn malen bɛ k'u fara
an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kan min bɛ se ka to tiɲɛ na bange teliya de la nka saya bɛ balo bɛ ko an ka farikolo ɲɛnajɛ a bɛ degun kɔnɔ bi u ni ɲɛjima don ka d'a kan Musa Keyita ni dɔw ko a ma ko Sauveur Musa Keyita sigina Ala ka nɛɛma kɔnɔ ale tun ye jɔn ye technicien de santé de kun don an ka équipe nationale ninnu a yera bɛɛ lajɛlen nɔfɛ ka waati janbaw la wa a ye maa caman minnu n'olu ye lolow ye bi minnu ye kotigiyaw kɛ dongansigiw kɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna la ani caman ye taama kɛ ɲɔgɔn fɛ. Grand Moïse. E b'a dɔn. N b'a dɔn. Allahu akbar min ye bon ye. Bon ko o de kɛra a sata yɛrɛ ye réel mɔgɔw yɛrɛ kun gɛlɛn ka SOS yɛrɛ kɛ waati dɔ la u k'a magɛn min bɛ se ka to funisɛrɛw k'u bolo fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka taa jamana kɔ kan cogo min na nka saya y'a ta ko ko ni tile fila sini o de ye ɲɛnajɛ yɛrɛ ye Bugudanin na. Ko bi don. Ko bi yɛrɛ don Baxi ko bi don 10h. Bi 10h Lafiyabugu Bugudanin na a yɔrɔ man jan Amalidami yɛrɛ la. Ala kɛ hinɛ la Ala kɛ yafa a ma. Moïse. Ne fana de ye nin kuma fɔ. Ne b'a dɔn kosɛbɛ. Ayiwa. Ale ne fa tɔgɔ ma ale de y'a bolo ko. Allahu akbar. Musa Keyita an bɛ dugawu k'i ye Ala kɛ saya k'i ma lafiya ye. Amin yarabi. Karamɔgɔ Madu waati sera mais n b'a fɛ ka fɛn de fɔ Bakari ye. Kɛnzanbugu yan Banque de Sang bɛ yɔrɔ min na. Banque de Sang tun tɛ yen o. Banque de Sang bɛ yɔrɔ min na. Fo Bakari docteur Sofitini de tun bɛ yɔrɔ la. Ayiwa. On nana Bamakɔ. C'était centre de santé. Ayi Bakari tɛ se k'o dɔn dɛ. Bakari tɛ se k'o dɔn dɛ. Ayi a tɛ se k'o dɔn. Centre de santé de tun don. Mɔgɔw tun bɛ taa furakɛ a la commune de mɔgɔw. Donc o kɔfɛ de u y'o so de kari k'a jɔ k'a kɛ Banque de Sang ye. K'a kɛ Banque de Sang ye. Donc jelita yɔrɔ kɔnɔ. Jelita yɔrɔ n'i bɛ taa filɛli kɛ ka taa ordinaire o bɛ kɛ mais n'i bɛ taa pikiri kɛ yɔrɔ dɔ filɛ n'i bɛ taa paysan kɛrɛfɛla la yɔrɔ dɔ bɛ yen u b'a Croix Rouge ka yɔrɔ dɔ mɔgɔw bɛ taa pikiri kɛ. Croix Rouge. Croix Rouge ka docteur Sofitini tun bɛ o yɔrɔ la min tɛ kura yanni ka se pont ma yanni ka se paysan ma a seleke ni droite fɛ o soni Croix Rouge ka mɔgɔw sigilen don ni pikiri b'i bolo ni pansement b'i bolo i bɛ taa kɛ o fana yɔrɔ la fu an y'o sɔrɔ Bamakɔ yan. Allahu akbar. Allahu akbar. Ala Ablaye ye ko caman tɛmɛna o yɔrɔnin na yen dɛ. Allahu akbar. E ma paysan fɔ wa? Ne paysan fɔ. Ni paysan kun tɛ o. Ko troisième arrondissement de kun don. Troisième arrondissement kelen-kelen nin. Allahu akbar. Ale de troisième arrondissement de kun bɛ. Allahu akbar. Ne kɔni y'a sɔrɔ paysan de b'a la. Awɔ ma yɛlɛma wa? Yɔrɔ sɔrɔla bɛ troisième arrondissement ye. U nana yɔrɔ dɔ kɛ paysan ye. N'o ye min kɛ yɔrɔ ye ani sifinw tɛmɛsira ye. Awɔ. Walayi donc n b'a fɛ k'o de fɔ Bakari ye. A y'a faamuya. A y'a faamuya. N'a ma min faamuya a k'i ma dɔn an na. An kɛ a ɲɛfɔ an ka a ɲɛfɔ a ye. Tubarikala. Bari an bɛ ka bolo kan y'a mɛn wari bɔ t'a la an bɛ i la faamuya. Fo falaki. Dumbuya. A b'a jite. Le flash.